n'ala sɔnna an bɛna taa ni tɔ ninnu ta ka se ka o baara kɛ n'o ye ka taa se suntigɛlɛri ma n'ala ka siɲɛ wɛrɛ d'a ma inshallah o gawa ninnu préparé la ka se sunkalo ma n'ala sɔnna an bɛna kuma k'o la musow an bamusow ni question bɛ mɔgɔ minnu bolo ka bɛn silamɛya kitiw ma comme temps bɛrɛ t'an bolo n'ala sɔnna an bɛna o temps di ɲɔgɔn ma ka se k'aw ko la tɛmɛ na kito ala sallallahu alaihi wasallam. Question min fɛ wale ni yɛrɛ sa mɔgɔ bɛ se ka to sunlɔ k'i ko wa n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ k'i ko k'a fɔ i bɛ k'i ko la fo i bolo se i ma mɛrɛya yɔrɔ do yɛrɛ sa o tɛ ko ka sun na. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mo fa kana ɲininkali min kɛla a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ se tora sunna k'i ko ni o tɛ n'a ko kɛlɛya sunna parce que mana fɔra n ko ɲina dawa min dawa tɔw bɛ tora waati o waati nakala mina lo bina le saba avec moi mo ko le fla ka la wa to le ko to question réponse de donc question avec la mo mo blo da fo e ko no fi nya ka mi sta ma yalo e wo fo ka o jami tout da nga kan gbende de comme anya fo nya mi ka fo ko sunkalo ni nani sunkalo ni dam nala ni le saba kala mbolo mi dawala inshallah alele fulale ndo wole kala ambro dawala to kele o kala question réponse question ba ke mo mi mbolo ida fo inshallah i kono fin ba ke sama yoro mindi e dise ka o yin kali ke en français mais non ba kan fait an dise ka o fo na français ma mais non an dise ka na kramol ma yin ka inshallah amra question kelen so ya ka bo an fa keblo aka yin kali ke jalasa ni mo dise tura suno ki ku niki ni wala joso la kawai ko sunkalo la est-ce que wote na ko kala la sunna parce que niki ko iba ki ko la sunkalo la peut-être ibro di se fandu ma mere ma moya il fait que il sudra yoro di quoi donc ni wote na ko ka sunna ani min fola o jabilo edi ko sunkalo la ate foi kala ya sunna aparani ibro ese ma moro ya yoro sisi ma ofo ite ko kala suna sunye tinyala ko klembe mi fe mi e bola katimi kandula kasi konoro la wole sun tinyala ani ni e ko mi tebe sama ya kono wole sun tinyala mais atowulu afola ko ni mo kala iserigi tala ni bani serigi tala ni bolo senai ma moro ya yoro uma kwila serigi bratinya mani ote sundi afole kila ko alayhi salatu wassalam ako man lamasa zakarahu falyujaddid alwudu ni mu'min bolo sena ala musoya ma obe ala keya ko he ala siru na kura ya mais sosiyali bale yalo parce que hadisi fulale na ni yoro klempe oka hadisi klendo o ko kila frane ko ro hadisi o kono akoko ifan we ku ifali fandoli donc we jila le c'est donc talo donc là le sociali que dans le koni c'est donc ni bro tout là que ya obela ila mosoya fui serigi ta ya serigi batien donc le kono ate fo ikala parce que kila ko ku fali fandole donc là le sociali kaka sociali le là le meno to la sine mo to la tema yoro la luko ni mo mi etu ila mosoya obela che ya ka to la bolo ma mi ka ke kai le satisfait au bolo ma donc là c'est qui bratinya maintenant ma que problème il bolo tout là wonya akatimi ko te foi que là c'est qui là donc là outra là wonya le ma donc ce sont les alors mais sunta idi ko sunkalo la idi dai bon sunkalo la idi dai la kunu sunkalo la idi toro lo bon sunkalo la idi bolo soni te sunkalo la o foi te ko kala sunna parce que entre vous le maintenant so ni kala sunna ni ki dai la kunu ela sumbrate ni ki toro lo bo ela sumbrate ni ki kumate ila sumbrate ni kakete ulo foi te ko kala suna mole ko le bas la yona ka ko basa me kala heji ta pandi
kumate ko we heji ani sonte ko we heji la namu ne sunte wodi ko donc on te foi kala suna eto suna di kumate eto suna di toro lobo eto suna di dayila kunu eto suna idi ko o te foi kala la suna donc andi se ala kamen loni kan fe yoro wala andi se kamen fo o da lo wole wole donc ko liko woni sun ko wo so yoro ti nyoma idi ko suna inshallah na ma foi kele la frante la kala suna ala andi mala ma wole kala amin an fa ke ɲininkali de fana ni kɛ ni cɛlamɔ ni ye to i kola sunkalo la k'i muso kili ɲɛ na k'a fɔ na ye n kɔrɔ ko k'o kiti ye di silamɛya ka kira alayhi salatu wasalam sunkalo Aisha ko a ɲɛ kila tɛrɛ Aisha kesi la sunkalo la a y'a kesi kɛ a fana ni a di mɔrɔmɔrɔ de sunkalo la mais a ko cila a ko kana za'ifa ko cila tɛrɛ mɔgɔ min di alors mina ne tɛrɛ parce que sotanali donc i di se k'i muso embarrasse sunkalo la i da kesi kɛ o tɛ ko di i di bis d'a ma t'a wele ma i di bis d'a ma sunkalo la o tɛ ko di de mais ni k'a lɔn ko i tɛna se i yɛrɛ la c'est mieux i y'a to yen parce que sotana suɲɔni b'a la adamaden na quoi a don ni sotana nana yɔrɔ o la i tɛna sinɛ a la sotana ba na yɔrɔ o la ale fan ka wura parce que ni le tora ɲɛ na k'i muso kili i ko la k'a fɔ na ye n kɔlɔ ko i muso ba na ani sotana le nana de ni sotana ma se la a di se muso la donc c'est mieux i y'a to yen parce que ni fasala la ali sun a ye kɛ sababu ka problème lasi ma donc c'est mieux i y'a to yen nɔ i ma t'a la sunkalo la i ni muso parce que sulo yɔrɔ ala ka o la dan cɛ ni muso ye mais tele yɔrɔ i ye o ye kojugu ye i ye o to yen i ye su ma kɔnɔ parce que ala kana ala ko an ye kuranna kɔnɔ ko an na muso lu ko an na sɛnɛ lu ye ko an ɲinɛ an na sɛnɛ la waati o waati an b'a dɛ waati mais sunkalo la a ko sun a su k'a bɛra o la dan an ɲɛ mais tere o bɛra haramuya ma parce que mun de la adamaden ala ka adamaden farikolo kɛ la donc sun n'i ye su nɔ tere la a ye o to yen mais su ala bɛra o la dan cɛ ni muso ye donc c'est mieux i y'a to yen o le fisayali quoi ka sotana bɔ yen o le donc an balo ni question kɛla mɔgɔ min bolo fana inshallah o bɛ se ka ɲininkali kɛ. Alhamdulillah, muso dɔ ka ɲininkali kɛ a ko ni mɔgɔ min bɛ juraya la kɔ mais i y'a juraya wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan c'est à dire wari dɔ bɛ juru la wari bɔ wari nɔ quoi maintenant est ce que i bɛ jaga bɔ cogo di i bɛ fɛ ka jago i b'a kɛ donc question de don wari falen t'a bolo wari b'a bolo commerçant lo a bɛ juraya kɛ mais wariw tɛ ɲɔgɔn kan ten quoi. Donc wari bɛ kɛnɛma wari caman bɛ kɛnɛma mais ale y'a jago kuma sara a bɛ fɛ ka jago donc a b'a jago kɛnɛ. a y'a kɛ to an bamuso dɔ ye ɲininkali kɛ ko ni jago waati sera wari y'a bolo la a y'a fɛ ka jago kɔni mais ala wari lu ye juru la a t'a bolo la mais wari lu ye juru la quoi a dun y'a fɛ ka jago waati passé mais wari dɔ k'a ka jago wari min na o bɛɛ t'a bolo la quoi dɔw ye juru la mɔgɔw bolo. Donc sariya mi bali mais jaabo waati nana wali min tara ni bolo ye jaabo la mais juru la wodi la bolo la fɔlɔ ni o siri bolo la waati min i tɛ se ka jaabo la mais wali sɛmɛ jaabo waati nana wali min tara ni bolo parce que o wali juru ye o tɛna sara la o samiya man fɛn kɛ donc a kɛra le wele komi ka jɛ to ji lɔ ka fili fɔ a ma se bolo la fɔlɔ quoi juru le. N'a y'i bolo la samiya ko wali min b'a na jaabo waati b'a na wali min sɔrɔ i bolo la i ye jaabo la wale la n'a fɔra ni ma jaabo ni o ma jaabo jaa k'a ka bɔ wali na n'a ma o bɔ o y'a to yen mais e juru la o di o b'a si bolo waati min i y'o kɔnte la wali la mais n'a t'i bolo fɔlɔ o ye juru le de ala an dɛmɛ salamu aleykum.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. On va demander la question posée. Comme actuellement, Faye c'est la 3Z6. Donc est-ce que Faye c'est la série en avance? Donc, comment y est? Fajiri. Actuellement, question flanaï. Ok. An balimakɛ question dɔ d'an ma kalan bɛ sɔrɔ ma ala ma wele kɛla an balimakɛ question dɔ d'an ma ko fajiri ye seli la 3h pile sɔgɔmada la mais ka bɛn baara programme ma jalasa mɔgɔ de se ka fajiri seli 2h du matin na parce que i k'a kawa baara yɔrɔ a don i k'a kawa baara ou bien i b'a bɔ baara yɔrɔ ou bien i k'a kawa baara yɔrɔ 2h du matin. Il dit que Fajiri seri wala. Est-ce que vous dites dans la sama il se mais seri est la 3h du matin. En ce moment là que sama ya kono sama ya min mo mambale. Ala ko anya Qur'an ko na ko ma yuridullahu li yaj'ala alaykum min haraj. Inma yuridu li yaj'ala alaykum ala ko pata fe ka gurial ata fe ka gurial la anka sama ya fe ka moya le kanyo. إنما يريد ليجعل عليكم من يسر ولا يريد ليجعل عليكم من حرج. Allah ta fẹ́ ka gbèrè àsìlá nǹkan sàmẹ́yà kọ̀. Sàmẹ́yà sẹ́ni wáàtì sẹ́ni bẹ wáàtì yẹ fila le. Mẹ sẹ́ni fila le wúlò wáàtì jama sẹ́ni bẹ ni. Wo fila yẹ fajiri ani safo. Wúlò wáàtì jama wáàtì bẹ ni. Parce que muna kadam na sinɛ su 1h du matin. Kadam na su 1h du matin ka ji. Ha kada sɔgɔmada la. Ha fɔ ka si shafakula fajiri waati le openi. Ni nara 3h du matin, mais à ce de 3h du matin. Il est doé, oui, à 3h du matin, il doit c'est 2h30. Il doit c'est 2h45. Il doit c'est 3h15. Il doit c'est 3h50. Abe beta mais ya ina wodi wate mne wodi a isra modlo. Molu ka wate mne nada. Aluka se wate mla be dan telema. Ate ko abla ko précise le wodi. Wotu de kila terelo. Wate mle fola kwa. Sayyidina Ali, Sayyidina Jibril, ibinya ka hadisi kono ka imamatu Jibril bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jibril na wate mika parce que samaya ka fo célébrer di kirama alayhi salatu wassalam ka fo kilabra ala bra célébrer lolu di kirama alayhi salatu wassalam. Sayyidina Jibril nala kana seri wate gila kilala. Mais ay seri kelen ba beke fula le kilali. Ay ki seri fana ay seri fana seri ani kila ay seri fana seri forma wo katra tere brabo tere sante malalo doni tere bra jega doni alwe seri fana seri après afrana lo afran anala aluka seri fana seri katra fembe dule mbarake comme ini dule mbaraka nya kwa cela veut dire tere braji ako kila ako wo fla fefe wo malalo ako seri fana wadele o kele lansara fana ye wele kɛ ani kila ye na lansara selila parce que seliko silamɛya i b'a ye mais mɔgɔ min ye kɛlɛ bila silamɛya o ye jɔn di mais a fɔra ko ne b'a min fɔ ne ka min fɔ o de tun ya dɔw ka min fɔ bɛɛ wuya i b'a ye ko barawu walala mara farafinna ale o parce que i nana kana dɔw taara dɔw ye ko min kɛra mais i de ko kule min kɛra fɔ bɛɛ wele kɛ quoi silamɛya do taara ne y'an bolo fo 4 alimamba 4 sosoli al tamalalo anda fo yesa imam hanif ko aba hanifa ko ka damina lansara sefana wati la ba ha kaji kana sisi ne fo fitri wati ko lansara wati le obedi imam malik imam shafi ulko no wati nyal tamalalo so wati ni ndoe sefana wati te donc ida ye wala hanifiru momne imam hanifi tasla ka wu ba fosna lansara brase fun sefana braba lansara brase lansara wati ba damina ulo ba mais maliki al-momne maliki aka uda to fro parce que muna imam Jibril bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka sele wate fla le jira so soli kan yoro klempe de ka loral ko fo fidri ko le kala klempe mais imam hanif ko ali fidri ko fla safa kul ahmar safa abiyat ko fla donc ka damina sine wala aka ba ko fidri sey baba e kana me misri ko parce que ni fidri bana ko sa fo wate le na la ko
mais kada mina sine sa fo wate o ma ha fo sutara lolu ko ha shus la mais lolu ko imam Hanifa ko fo sutara de o be sa fo wate le ha fo su midi donc ni o tabina sine kada mina ye ha kana si sine fo fajiri la fajiri wate le o be donc fajiri sey wate fla men jama wate be ni wole wate fla o quoi fitri esa fo ani fajiri donc wani le na 2h du matin wala il sila sa fajiri c'est là ni la il sila fajiri c'est là qui là mais ni ko le te il m'a capité ko là foi ici mais ni problème le il pas il sila fajiri c'est là ou bien wato bara yo il a fajiri c'est wote problème di kala ande mala ma wole kara ko bila tawfik 21h35 sera donc minute le 3 souti là bon ma servita avec ce ka wole ka ta servita